Ambalima sigri pilisi lajabaw aw belajili aw ni ñankuma fulini tan ni barka dalibi aw belajili yoroja ani yorosuruna karamogo lamindaw ni doko amako 5 minutes murke doko amako kabako murke doko amako shuya murke doko amako gram marabu belebele kundali be Burkina Faso kan ni ka ben alamsa natama minyi le 14 belebele dani no ni kabako chama ni kasika ke Burkina bewi o kama de wele dabi aw belajili ni siri juru waran be aw mununa ani aw munu juga fanga boyna amununa degun jugu bi aw mununa furusola bentei dabali jugu bi kanbe ka aw munu sege o tumana karamogo lamindaw annale lo ka sika nani cimbela jele nyana boka asika aw mako glan lafiya ani nogoya ani damu konnanna o kama mako munu mako baraka sika nafulo yere soro ka sika ke isagoi karamogo lamindaw ka wele kambi aw bela jele nye ko bela jele kan ni daga manga ni ni ka fara populi ni fege mani kelenga karamogo lamindaw ba baraka e nogoya sraka ika bleka sojula ni ala ta temelen ko fe ebi ke ire sagoyi muso munu mba fe ka mandiya soro muso munu mba fe ka dawla soro aw kana ni aw ka baya jure kana di karamogo lamindaw ma bi baraka la ni ka di aw ma che munu mba fe ka sika korta ni dawla soro aw kana ni sapoy kana di karamogo lamindaw ma aba barani ka di aw ma o temelen ko fe karamogo lamindaw lorani fem bele badoyi ni anko amma ka baraken ge jugu srafe mogo munu na ya soro ni hamina ko gelembi ela bana jugu bi e mogo munu ni karamogo lamindaw wele abo banata ni ka bo ela 5 minutes konnana o temelen ko fe bela jelim bi karamogo lamindaw ka kabako safne kalama hamina ko duru o bela jeli o bi bank le duru konnana ni sira ka hamina ko insigi ka siga safaden ko karamogo lamindaw ala ta temelen ko fe isago bi ke mogo munu mako bala ka siga terrain soro o yere karamogo lamindaw ni sira afe abi bak glanika do itigela ni ala sona ma ibi terrain soro ibi ke ire sagoi karamogo lamindaw nani do ni laben bacha ma ni ka siga ke bobo julaso kawye o tumana mogo munu ba fe ka karamogo lamindaw ka yoro dondu ni 24 sira jankle mene kata ni tarase bienvenue na ika jati meneke isira esation orisla ika seka flenike inumambolo fe sra mimbe iko muneka jigi wani sira maseru ka kuru klokurefe eka jonika weleni ke mogobi boki kumbe mboye ani kama kono kati tege di karamogo lamindawma okumana anyinni be aw bela gilimfe beka boli bri ni kaldi lonko foleni kumbe nya sige ka fo awye le 14 décembre abibe alamsadima o kamale anyinni be bela fe mogo sikana sigi ka to ni duma en kata ka e mogo min toyi ka bo dundu gorofe kati kono bara gosi ika don ka fo o dabali banko o yi yere kunkoyi ambe duwo ke ale bele ala ka karamogo lamindaw ala kana